Foli amba di kanbaw ani lamɛnbaw olu bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn de bɛ ni aw sɔgɔlen don a na siga tɛ a la kayira don an sɛnɛ aw ka kɛnɛ man di kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye sugumadolo o ta ko filanan baro kɛnɛ don kunnafoni o kɛnɛ don ɲɔgɔn bilasirali o kɛnɛ don an bɛna ka na mɛnkan dɔw ka olu dalaminɛ ni o ye kunnafoni dɔw ye kunnafoni minnu ni olu nana ka na bɔ an ka jamana ɲɛma fɔlɔ o yɔrɔ ni o ye baba Modibo Keyita ye kunnafoni ninnu o bɛ tali kɛ an ka faso sɔrɔdasikulu n'o ye nantigiw ye olu ka tɔn o ladani o tɔn bangeni o san yɛlɛmɛ kunbɛn duurunan ni o ye 5e anniversaire ye faransikan na o de kama Modibo Keyita nana kana laseli dɔ kɛ o senfɛ o laseli o nafa o ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ min ni o nana kana kɛ ka bɛn ni san 1966 o binawulen kalo n'o ye san kalo fɔlɔ ye o tile 20 don o la kɛnɛ kanana ye mɔgɔw nana ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu ya an teri jamanaw ye nin kana a ɲɛsin fana dɛmɛbaga wɛrɛw fana olu ma minnu kuntilenna ni an ta bɛɛ kun ye kelen ye a don kama Camarades, chefs d'état-major. Ntamaɲɔgɔnw kɛlɛdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔya soba kuntigi. Chers invités. Maa welelen kanulenw. Messieurs les ambassadeurs. An balima lasigidenw. Camarades. Tamaɲɔgɔnw. Notre peuple. An ka jamana kɔnɔdenw. En communion intime avec une armée. Jɛɲɔgɔnya ɲuman teriya sɛbɛbɛ o min ni an ka sɔrɔdasikulu ni ɲɔgɔn cɛ. Qui a su s'accorder à ses profondes aspirations. O min sera ka nɔrɔ ko ɲuman a ka laɲiniw na. Qui a su épouser ses nobles ambitions d'indépendance. Ale min sera kunjɔnjɔn minnu ye a to k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ale minnu sera olu labɛn cogo la ka olu ta bolo la. De dignité nationale et de justice sociale. Min bɛ tali kɛ hɔrɔnya la jamana kɔnɔ ani tilennenya ni damakɛɲɛ mɔgɔya sira fɛ. Célèbre aujourd'hui le 5e anniversaire de la fête de notre armée nationale populaire, démocratique et révolutionnaire. An bɛ don min na i n'a fɔ bi o bɛ ka seli kɛ seli min ni o bɛ tali kɛ an ka faso sɔrɔdasikulu olu sigili la sen kan o san yɛlɛmɛ kunbɛn duurunan min bɛ an ka sɔrɔdasikulu kofɔ sɔrɔdasikulu min bɛ yen bɛɛ y'a kama ni o ye jamana kɔnɔdenw ye sɔrɔdasikulu min fana bɛ yen ni o bɛ yɛlɛmali kofɔ. Mon salut va aux délégations d'officiers des pays amis. An ka foli bɛ ta ka a lase sɔrɔdasi jalabatigiw ma ka bɔ an teri jamanaw kan. Qui ont accepté de répondre à l'invitation de leurs frères d'armes. Olu minnu sɔnna ka welekan jaabi welekan min ni o bɔra u sɔrɔdasi ɲɔgɔnw yɔrɔ. Au nom du comité national de défense de la révolution. Kulu min sigilen don sen kan faso tɔgɔ la walisa ka yɛlɛmali k'o senkɔrɔma tintin o kulu tɔgɔ la. Et en mon nom personnel. Ani ne yɛrɛ kun tɔgɔ la. Je leur dis qu'ils soient les bienvenus au Mali. M'a fɔ u ye ko u ni sɛnɛ ko u bisimila Mali kɔnɔ. Dans le peuple, aujourd'hui plus que jamais. Mali min ni a jamana kɔnɔdenw bi i n'a fɔ fo abada. Aspire de toute son âme et de toutes ses forces. A ka di a ye ni a dinɛ ani a seko damayira bɛɛ ye. À la réalisation de l'unité africaine. Ka farafina ka kelenya waleya. Sans laquelle il faut s'en convaincre. O kelenya min ni o tɛ fo a ka jɛya bɛɛ lajɛlen ma. Il n'y aura pas pour notre continent de promotion économique et sociale viable. Yiriwa tɛna kɛ sɔrɔko na sira fɛ an ka gun in kan ani yiriwali min fana ni o bɛ tali kɛ mɔgɔya la n'o ye yiriwali jɛlen ye. Nous croyons que de telles occasions de se rencontrer an dalen bɛ a la ko nin n'a ɲɔgɔnna cogoɲaw ka se ka ɲɔgɔn ye. Aide puissamment à former les fondations de cette nécessaire unité africaine. O bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛni kɛ kosɛbɛ ka jusigilan sigi jusigilan minnu ni o bɛ tali kɛ nin farafina kelenya ko la. Et nous formulons le vœu sincère. Ani an bɛ ŋaniya jɔnjɔn sigi. De voir qu'elle se multiplie sous forme d'échange. Ko nin n'a ɲɔgɔnna lajɛw ka caya a ka kɛ i n'a fɔ hakilina falen-falen. Sur le plan culturel, sportif. A ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko nasira fɛ a ka kɛ lɔnni ko nasira fɛ. Et nous pensons que face à l'offensive néo-impérialiste contre l'indépendance de nos peuples, l'organisation de manœuvres communes entre des armées nationales africaines
doit rentrer dans l'ordre de nos préoccupations. Ambe amiri ko ka kenyani wulika joye wulika jomi ni obeka ke fanga jugu tigila mgo ulufe ani jonya tagabulo kura tigila mgo ni odebe anga jamana kono de ka yerema horanya ukele ka farafina sorasi kulu ka ulu fara nyongan kan ulu ka toso ku ka lamaga ukulu ke nyongan fe ka toso ku ka boli ukulu ke nyongan fe ukagan ka dun an haminan ko kono nana. Camarades, chef d'état-major, le bilan que vous venez de présenter à la nation malienne vient de reconfirmer avec l'éloquence des faits et des chiffres que nous ne nous sommes pas trompés. Lorsqu'il y a 7 ans, le 20 janvier 1961, persuadé de traduire la volonté de notre peuple, unanimement mobilisé autour des idéaux de notre parti, l'Union soudanaise RDA, kasoro andalembe ala ko ngania mimbe anga jamana kono den ulula ko ka o lankenemaya ambela jelen farale nyugan kan ka ben kelema haklinan ulukuna haklina munube anga parti kofo no Union soudanaise RDA et USRDA. Nous avons demandé l'évacuation des troupes étrangères de notre territoire national. Anye la nyininke ko dunan sorrasi munube en fait o ka bo anga jamana kan. Pour apprécier la valeur de cet acte, il faut alors se replacer dans les conditions de l'époque. Un État dont les rouages étaient à peine constitués et qui devait faire face aux complexes problèmes politiques et économiques d'un territoire national qui s'étend sur une superficie de plus de 1 200 000 km². Wajibi don antunga an yɛrɛ bila chatu kɔnɔna na chatu min yɛrɛ kun bɛ wagati kofɔ jamana kelen walima jamana dɔ min ni a la minnu olu kolo donnen tun bɛ cogo minnu na o min kun ka kan fɛnɛ ka i ɲɛsin gɛlɛya belebele minnu kun bɛ politigiko nasira fɛ ani sɔrɔko nasira fɛ k'i ɲɛsin o ma minnu bɛ tali kɛ faso dugukolo olu la o fɛnsɛnnen bɛ kɛnɛ min kan o ka ca ni kuden fudubɛn n'an ko ma ko kilomètre carré o kɛ wulu kelen ani 200,000 o bɔ ɲɔgɔn ko fɔcogo wɛrɛ la kilomètre carré 1,000,000 ani 200,000. D'aucuns, nos ennemis de toujours, ont parlé d'aventure, de saut dans l'inconnu. Dɔw bɛ yen minnu ye an juguw ye u fura dama olu kɔni kumana an ye k'a fɔ ko an bɛ kunfɛ baara de la ko an bɛ ala ka lamaga kɛ fu de kɔnɔna na. Mais comme toujours, nga i n'a fɔ tuma bɛɛ lajɛlen na ces timorés de l'esprit ont eu tort. o maa minnu filaw ye n'u hakili fɔlen don ɲɔgɔn kɔ tuma bɛɛ lajɛlen na jalaki ye olu ta ye. Comme toujours, i n'a fɔ tuma bɛɛ lajɛlen na les événements ont encore une fois apporté la preuve kɛwalew ko minnu sigira ɲɔgɔn kan olu kɛra sababu ye tuguni kana ni daloyaw ye qu'on ne se trompe jamais ko mɔgɔ tɛ fili abada lorsqu'on fonde sa foi na i ka danaya ni i ka limaniya sinsin sur l'honneur et la dignité du peuple malien. malidenw ka bonya an'u ka hɔrɔnya kan. Les soldats maliens et agents de la sécurité, Mali sɔrɔdasiw ani mɔgɔ minnu ka baara bɛ ɲɛsin lakana ma, officiers, sous-officiers, caporaux et hommes de troupe, jalatigibaw duguma jalatigiw ani maa minnu ye duguma mɔgɔw ye, ont répondu à l'appel de la nation. olu ye jamana ka welekan jaabi. Ils ont répondu à la confiance que le peuple malien a placée en eux. u ye jaabili kɛ ka ɲɛsin danaya ma danaya min bɔra jamana kɔnɔdenw yɔrɔ ka ɲɛsin olu ma. Et depuis, kabini o de kɛra sa ils ont avec honneur rempli toutes les missions, toutes les tâches baara min kalifalen bɛ u ma u y'o baara bɛɛ lajɛlen dafa ni bonya ye fɛn fɛn ye kɛtaw ye u y'o bɛɛ kɛ ni bonya ye que la nation malienne leur a confiées. mali jamana tun ye min kalifa u ma. Notre armée et nos forces de sécurité an ka sɔrɔdasiw ani an ka lakana tigilamɔgɔw ont rivalisé avec tous les autres détachements de notre peuple, attelés depuis 8 ans à consolider sa souveraineté nationale,
à construire dans la justice sociale. Ani anga jamana kono don ka bolofara munu be nunu bela jelen jerade ka baraw ke ɲɔgɔn fɛ ni ɲɔgɔn dan yɛrɛ hakilinaw ye. Olu munu be ni a ɲininen bɛ u fɛ a san 8 ye nin ye u ka se ka jamana ka yɛrɛ kuntigiya makaran. U ka se ka jamana jɔ jamana munu ni tileniya ni damakaɲɛ o bɛ mɔgɔya olu la. Une nouvelle démocratie. Bɛɛ y'a kura ni o ye démocratie kura ye. Exclusivement au service de notre peuple, laborieux et héroïque. O min bɛ an ka jamana kɔnɔdenw dɔrɔn pe de ka baara la. Jamana kɔnɔdenw minnu ni olu ye maa cɛsirilenw ye ni ŋanaw don. Dans cette compétition, ni ɲɔgɔndan in kɔnɔna na, où tous les enfants du Mali, ɲɔgɔndan min ni malidenw bɛɛ lajɛlen, chacun dans sa spécialité rivalise d'ardeur, d'ingéniosité, de dévouement et d'initiative créatrice. Bɛɛ lajɛlen ni i ka bolofara bɛɛ bɛ i seko damajira de kɛ ɲɛdɔn kɔnɔna na yɛrɛ dili kɔnɔ ani ŋaniya ɲumanw olu dali la kɛnɛ kan ŋaniya minnu bɛ se ka kokuraw labange. J'atteste avec force ne bɛ se ka a fɔ a si bɛɛ lajɛlen na que notre armée et nos forces de sécurité ko an ka sɔrdasiw ani an ka lakana tigilamɔgɔw ont su se forger une place de choix. Ko olu sera ka u jeniyɔrɔ fin u sera ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka olu ta. Parce que les chefs de notre armée et de nos forces de sécurité kadaka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an ka sɔrdasikulu o kunna ani ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bɛ an ka lakana tigilamɔgɔw kunna ont su très rapidement se lier avec notre parti. Olu sera joona joona na ka nɔrɔ an ka parti la l'Union soudanaise RDA. Ni o ye Union soudanaise RDA ye. L'expression authentique de notre peuple dans son combat pour la liberté et le bonheur. Ni o ye an ka jamana kɔnɔdenw kumakan jɛyalen ye u ka kɛlɛ kɔnɔna na kɛlɛ min bɛ taa k'a ɲɛsin kanabila o sɔrɔli ma ani hɛra sɔrɔli ma. Ils ont réalisé ce miracle. U ye nin kabako in kɛ. Cette œuvre de titan. Nin kɛwale belebele. Transformer des hommes. Ka mɔgɔ dɔw yɛlɛma. Venus des légions coloniales. Minnu ni olu bɔra yɔrɔw la yɔrɔ minnu kun ye jɔnya yɔrɔw ye. En soldats d'une armée nationale populaire, démocratique et révolutionnaire. Ka u yɛlɛma k'u kɛ sɔrdasiw ye sɔrdasi minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔdenw ye min bɛ fana bɛɛ y'a ye ni o ye démocratie ye ani minnu fana bɛ yɛlɛmali kosɔn. Qui ont fait de l'unité de l'armée avec son peuple une réalité vivante. Olu minnu ye jamana sɔrdasukulu ka kelenya kɛ ni jamana kɔnɔdenw ye ka o kɛ tiɲɛ ye tiɲɛ min bɛ ɲɛnamaya. C'est cela qui explique la physionomie nouvelle. Wa o de bɛ jirali kɛ ka a ɲɛsin yecogo kuraw olu cogoɲaw ma. Que présente aujourd'hui aux yeux de tous les observateurs. O min ni o bɛ se ka yira bi ni o bɛ ye bi kɔlɔsilikɛla bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ. L'armée malienne et les forces de sécurité. Mali sɔrdasikulu ani lakana tigilamɔgɔw. Qui ne pose aucun problème. Gɛlɛya fan si tɛ olu ta fan fɛ. Ni à leur parti. Gɛlɛya fan si tɛ u ka tɔn fan fɛ u ka parti. Ni à leur gouvernement. Ani fana gɛlɛya fan si tɛ u ka fanga ta fan fɛ n'o ye gouvernement ye. Et qui de jour en jour. O min ka don da don kan. Sont en passe de devenir l'instrument le plus puissant de la lutte de notre peuple pour vaincre les servitudes contraignantes et avilissantes du sous-développement. O bɛɛ ka kɛ baarakɛminɛn ye baarakɛminɛn min ni a kolo ka gɛlɛn ni fanga bɛ a la ka kɛ an ka jamana kɔnɔdenw olu ka kɛlɛkɛminɛn ye walisa jɔnya sira jugu fɛn fɛn bɛ yen ka olu kɛlɛ ani yiriwabaliya sira minnu fana bɛ yen ni olu cɛ ka jugu k'olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ yen. Mais en ce tournant décisif de notre révolution, nga an bɛ munumunu yɔrɔ nafama min na nin ye an ka yɛlɛmali kɔnɔ. Notre armée et nos forces de sécurité an ka sɔrdasikulu ani an ka lakana tigilamɔgɔw ne se sont pas seulement contentés de construire des ponts, o ma u wasa don dɔrɔn ka senw jɔ ka npɔnw jɔ, d'opposer la force organisée de leurs puissants moyens techniques aux flots impétueux du Niger. Elles ont également pris parti. Lorsque la question s'est posée, o ma dan dɔrɔn dɔnniya min bɛ u la fanga min bɛ u la fɛlɛko o nasira fɛ ko o fanga o kɛ ka ba joli b'a ji fanga k'o kunbɛn nga u ye u jɔyɔrɔ fana ta tuma min na ni ɲiningali kɛra de savoir qui doit l'emporter ko jɔnni de ka kan ka se sɔrɔ entre les forces de la révolution et celles de la contre-révolution. Fangaw olu ni ɲɔgɔn cɛ fanga minnu bɛ yen ka yɛlɛmali kɛlɛ ani fanga minnu bɛ yen walisa yɛlɛmali ka kɛ.
En effet, au-delà, fidèles aux enseignements de notre parti, kakeni anga parti kuntlenai, elles sont rentrées dans la liste. Udona Kelekono. Et à côté des forces saines et d'avant-garde de ce pays, ani fana fangaw olu kɛrɛfɛ fanga minnu ni olu ye fanga senumanw ye ni olu bɛ kɔlɔsili kofɔ o jamanaw kan. Elles ont dit non à la démission. An ka sɔrɔdasiw ani lakana tigilamɔgɔw olu y'a fɔ k'a fɔ ko olu tɛ k'u tɛna baara bila. Oui à la dignité. U ko ko awɔ u jɛnnen don ni hɔrɔnya ye. Oui à l'indépendance. U jɛnnen don ni yɛrɛma hɔrɔnya ye. Oui à la continuation de notre lutte. Awɔ u jɛnnen don ni an ka kɛlɛ tali ye ɲɛ kɛlɛ tɔ la seli u jɛnnen don n'o ye. Pour l'édification de la société socialiste. Walsa sigida min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ walsa u ka se ka kolo don. Voilà. A filɛ nin ye. Camarades chef d'état-major. N taamaɲɔgɔnw ni olu ye kɛlɛdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔsoba kuntigi ye. Le plus grand. Min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Le plus méritoire des actes accomplis. Kɛwale minnu kɛra ni olu de ye tanuninko ye ka tɛmɛ kɛwalew bɛɛ kan. Par notre armée et nos forces de sécurité. An ka sɔrɔdasikulu olu fɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ. Au cours de cette année. Ɲinan san in kɔnɔ. Que nous sommes toujours tous aujourd'hui convenus. O min bi an bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan. D'appeler l'an 2 de notre révolution. Ko nin ye an ka yɛlɛmɛ bolo a ta ko filanan ye. Tiɲɛ don. Si l'ensemble de notre armée et de nos forces de sécurité. N'a kɛra k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasikulu olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ani an ka lakana tigilamɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. On se fait une option si juste. Ni olu sera ka jɔsen ta jɔsen min fana ni o bɛnnen bɛ a cogo la. Tout le mérite en revient au parti qui dès le départ. Nka a walemadɔn bɛɛ lajɛlen ka kan ka ta ka a ɲɛsin parti ma ka d'a kan kabini a daminɛ la. A jeté par-dessus bord les principes d'organisation des armées dites classiques. Ale de ye jusigilanw labɛn fɔlɔ jusigilan minnu ni olu bɛ tali kɛ sɔrɔdasikulu la sɔrɔdasikulu minnu ye kulu ɲɛnabɔlenw ye. En refusant de verser dans le militarisme pur. Nga u ma sɔn k'a fɔ min ye sɔrɔdasiya fin yɛrɛ ye ko ka taa bin o minɛn kɔnɔ. Le parti, vous le constatez aujourd'hui. Parti aw bɛ a kɔlɔsi bi. A eu raison de vous indiquer la direction du peuple. O jo dɔn bi ka jamana kɔnɔdenw ka kuntilenna jira aw la. Seul détenteur des vertus les plus nobles, seul capable de procurer à ceux qui le servent les satisfactions morales les plus valables. O kelen pe de bɛ yen bi danbe minnu bɛ yen bi ni olu ye danbe senuman ye nimisiwasa ko minnu bɛ yen danbe kow olu ta fan fɛ ani hakilinan kow ta fan fɛ ale kelen pe de bɛ yen bi min bɛ se ka o sabati o ko bɛ ale kelen pe de bolo. Je renouvelle donc au nom de toute la nation. Mbe lakurayali kɛ bi jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Notre confiance en notre armée nationale, populaire, démocratique, révolutionnaire et à nos forces de sécurité. An ka danaya mbe a kuraya bi ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasikulu ma sɔrɔdasikulu min sigilen don sen kan jamana kɔnɔdenw ye sɔrɔdasikulu min sigilen don sen kan ka yɛlɛma kɛ jamana kɔnɔ ani an ka lakana tigilamɔgɔw bɛɛ. J'adresse au cadre de l'armée et des forces de sécurité les félicitations de la direction nationale du parti. Mbe an ka parti a ɲɛmɔgɔyaso ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka a lase an ka sɔrɔdasikulu olu ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ani lakana tigilamɔgɔw ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. Pour avoir donné à la formation idéologique la primauté en donnant à leurs unités une conscience de classe en rapport avec les problèmes de notre jeune nation en formation dans un monde difficile et tourmenté. Kadaka, u ye fɛn fɔlɔ min ta ka o kɛ kalankɛfɛn ye o ye kuntilenna min bɛ parti la fɔlɔ ka o kɛ fɛn fɔlɔ ye k'o di k'o kɛ kalan ye ka tila fana danaya sɛbɛ ka o ta ka o ɲɛsin u ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔw fana ma minnu bɛ tali kɛ an ka jamana kuranin na jamana kuranin min ni a bɛ ka labɛn diɲɛ kɔnɔna na diɲɛ min ni a ka gɛlɛ wa ni a bilisa ɲaaminen don. Comme l'année dernière, je ne cesserai jamais de vous exhorter. I n'a fɔ salango n tɛna na aw la jijali kɔni dabila fiyewu. À pousser plus avant encore votre formation idéologique, à rejeter les enseignements de tous ceux qui essaieraient d'opposer politique et militaire, politique et technique, en vous convainquant de cette vérité première que la politique constitue la base de tout ce qui se fait dans la société. Aw ka taa ɲɛfɛ hali bi ni parti kuntilenna kalanni ye aw ka ɲini hali bi ka dɔ fara o kan ka ban kumaw ma ka ban kalanw ma o kumaw ni o kalan minnu ni olu bɛ bɔ mɔgɔw yɔrɔ mɔgɔ minnu ni olu bɛ a fɛ ka politiki ko ani sɔrɔdasi ko ka olu ko fila kɔ don ɲɔgɔn na
walima ka politiki ko ni fɛlɛ ko kɔ don ɲɔgɔn na aw la faamuyali o tiɲɛ kun fɔlɔ la ko politiki ale de ye jusigilan ye k'a ɲɛsin fɛn kɛta bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ sigida kɔnɔ. C'est à cette condition seulement au château kelen pe de la dɔrɔn que vous pousserez plus avant les positions privilégiées. Jɔsen kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen aw na kɛ sababu ye ka o jɔsen kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu k'olu lataa ɲɛ. Que vous avez déjà conquises parmi les forces d'avant-garde de notre pays. A ye o min sɔrɔ kaban fangaw olu fɛ fanga minnu ni olu bilalen bɛ ɲɛfɛ jamana kɔlɔsili la jamana kumabɔli la. Non seulement notre armée et nos forces de sécurité. Gale an ka jamana a sɔrɔsi kulu ani a lakana tigilamɔgɔw continueront à jouer le rôle honorable de gardien de l'indépendance territoriale de notre nation. Olu bena taa ɲɛfɛ n'u ka baara ye baara min ni o de ka kɛ an ka jamana ka dugukolo kana yɛrɛma hɔrɔnya o kɔlɔsiba ye. Et des acquis économiques et sociaux de notre révolution. Ani fɛn minnu bɛ yen ni olu sɔrɔla an ka yɛlɛmali fɛ hadamadenya ani sɔrɔko nasira fɛ ka kɛ o fana kɔlɔsiba ye. Mais elles pourront toujours jouer un rôle décisif. O dɔrɔn tɛ fana u na jɔyɔrɔ jɔnjɔn fana ta dans l'édification économique de notre pays. An ka jamana a jɔli la sɔrɔko o nasira fɛ. Pour cela, il faut que notre armée et nos forces de sécurité o de kama wajibi don an ka sɔrɔdasikulu ani an ka lakana tigilamɔgɔw et les meilleures fermes. Olu ka se ka foro ɲanamaw ka olu sɔrɔ. Les meilleurs champs d'arachide, de mil et de coton. Foro ɲanama minnu bɛ yen minnu bɛ tigaw ko fɔ ka malow ko fɔ ka kɔɔri ko fɔ. Sans parler du rôle non moins enviable que nos soldats peuvent jouer dans le domaine si essentiel de l'alphabétisation de nos masses rurales. Ani hali ka taa sɔrɔ da yɛrɛ ma se jɔyɔrɔ minnu ma ni maa yɛrɛ tɛ se ka ɲɛbɔ olu fɛ. An ka sɔrɔdasiw bɛ se ka jɔyɔrɔ minnu ka olu fa jɔyɔrɔ minnu ni olu nafa ka bon an ka togodalamɔgɔw olu lakalanni na an ka kanw na. Mais pour toutes ces tâches, nga ka ɲɛsin o baaraw bɛɛ ma. Il est essentiel que l'ensemble de notre armée et de nos forces de sécurité, officiers, sous-officiers, caporaux et hommes de troupes, n'oublient jamais que ce qui fait la force. Wajibi don a ka kan an ka sɔrɔdasikulu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ani an ka lakana tigilamɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. Sɔrɔdasi jalabatigiw jalamankantigiw cɛmancɛmɔgɔw ani a dugumamɔgɔ tɔw k'u kana ɲina abada min ye u fanga ye. Ce qui fait la grandeur et la servitude du noble métier des armes, c'est la discipline. Ko fɛn min yɛrɛ bɛ yen ko olu ye baara ye ni o ye marifatigiw ka baara ye n'o ye baara senuman ye o de ye kololi ye. La discipline consciente, la discipline librement consentie, et cela à tous les niveaux de la hiérarchie. Kololi min ni o nɔrɔlen don danaya la, kololi min ni i bɛ a bɔ i yɛrɛ la ka taa sɔrɔ i ma karaba wa o ka kan ka kɛ kundamaw bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma. Camarades, chef d'état-major de l'armée, n taamaɲɔgɔnw kɛlɛdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔyaso kuntigiw, chers camarades, taamaɲɔgɔn kanunenw, la route est longue et dure. Sira a kuntagala ka jan wa a ka gɛlɛn. Qui va de l'esclavage colonial à la société socialiste pour laquelle l'ensemble de notre peuple a opté le 22 septembre 1960. A bɛ damina jɔnya wagati o la fo kana a ɲɛsin sigida ma sigida min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali ko fɔ. O min kosɔn an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen jɛra k'u kan kɛ kelen ye ka o sira ta ka bɛn ni san 1960 ani 60 o tulafin kalo n'o ye san kalo 9nan o tile 22nan ye. Mais nga à travers les vicissitudes et les aléas d'un combat toujours difficile, nga ka a sababu kɛ fɛnw ye fɛn minnu ni olu ɲɛ ka misɛn ani kɛlɛ gɛlɛn min ni an bɛ ala k'o kɛ o kɛlɛ gɛlɛn min n'o bolofaraw fana ka ca. Au-delà des incertitudes qui accompagnent forcément l'action humaine, ka tɛmɛ fana sigasiga kow olu kan minnu ni olu nɔrɔlen don wajibi la adamadenw ka cɛsirikow ni adamaden ka kɛlɛkow la. Toujours limité dans l'appréhension globale des problèmes si complexes. Tuma bɛɛ lajɛlen na dan bɛ an na an sɔncogo gɛlɛyaw olu ma gɛlɛya minnu ni olu ɲɛ ka misɛn. Et si tragique de cette seconde moitié du XXe siècle. Wa o waleya minnu fana ni olu bɛ se ka laban kasaraw la
zanko ambe ni wagati min nani ni oye fagaroke mugana e sankeme keme mugana o tlanche flanan konona où l'homme se trouve confronté avec l'apocalypse nucléaire. O min konana gelea be adama denkan gelea min be talike marama fen jugu olula. Il semble que ce qui compte le plus, abe inafo fen min be no nafaka bombi ka teme fen bela jelenkan, c'est la conviction de l'homme d'action. Oye danaya mi rebe mogola mogami ni oye ko bawkelay dans la justesse de la cause pour laquelle il se bat. Ka nyasi abe kelekela femin kama akajea ale rekono ka foko oye fen ketai. Or, Kassoron, le peuple malien est pénétré de la conviction Mali jamana kono don dania donen don olu kononana qu'il a raison d'opter pour la liberté contre l'esclavage. Ko jobe abulo ka josenta jose membe ajira ka foko aye kanablalita ka teme jonyakan. Qu'il a raison de joindre ses forces morales et physiques à celles de tous les peuples qui ont décidé de construire une société plus juste, plus humaine, conforme aux ambitions de toutes les religions. Ko a jodon fanga munu be ala mirilu ani farsogo ta fanfe ka ofara jamana kono den taw bela jelen taka munu ye akanu ka foko una jamana sigi senkan kuna sigida sigi senkan min tlenen do kosebe hadamadenya be mina kosebe min be ben dinaw bela jelen ka la inuma. Nous réussirons. J'en suis persuadé. Sabati ana sesoro o jelendo nema. À condition que, comme le disait dernièrement un jeune malien, afoni ashatu karamie inafo kwasa ina maliden do kumbeka ni foko. Dans une lettre pathétique, nous sachions, je cite, bataki do konana mimbe mgoya kufo. Mbe sega kakumakan. Persévérer dans la respiration. Anga anjija ni nyoliye ni ninakiliye anga tanya fe ni ninakiliye. Sentir l'air pur brûler nos lèvres, afin que jamais ne meurent nos vérités, que jamais n'expirent nos enthousiasmes, pour que frémisse dans les jeunes consciences de la nation cette sorte d'épanouissement où les nuits s'incendient. Fin de citation. Kafien nyanama fien sinuman ko sama walsa chugo shila anga tinya ukanasa walsa nyagali mimbe ana okana lasa fiu walsa ngania mimbe jamana kurani nunu ulu konana o ngania ulu kaseka nyaga walsa yiri wali sugu bela jelenka ke u konana su ulu konana su munu ni ulu be la nyaga ina fota kuma banaye. En souhaitant que les nuits continuent à s'incendier dans les consciences maliennes. Mbe akanu kafo su kata nyefe ka nyaga malikono mogo dusukuna ina fota. Chauffés au feu du haut idéal qui, il y a 8 ans, les a amenés à choisir la voie héroïque de la souveraineté pleine et entière. Ngania munu ni olube la kalaya kase kundama mi ni oye lahini omi asan shekin ni no kara sababu ye ukasira nyana tomo sira mi ni uyo ota ngana ya konana ni obeta ka onyasi yere kuntigiya dafalema et de l'édification d'une société socialiste. Aninka jamana jo jamana mi ni ojolembe soroni fanga furbayalika. Je dis neba foko vive l'armée nationale populaire démocratique et révolutionnaire. Sorda sikulu mimbe anga jamana kono ka anyasi jamana kono dung uluma ka anyasi yelemalima uka nyanamaya. Vive nos forces de sécurité. Anga lakana tigila mgwa munu be uluka nyanamaya. Vive la République du Mali. Mali jamana ka nyanamaya. Vive notre parti l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA anga parti uka nyanamaya. Vive l'organisation de l'Union africaine. Farafinaka kelenya ton uka nyanamaya. Et vive la paix. Wa herafinaka nyanamaya. Lamembawo ninde kera dakurnya dama ye dakurnya dama mi ni anga jamana kuntigi folo Modibo Keita ni anana kana ufo anga sorasi kulu ani anga lakana tigilamgo uluka ton sigili sengan o san eleme kumben duruna o senfe mi ni anana kana ke Bamako ya aywa ni arme ka barakara femi
ne hakilla ni fe aw bela jelen ka kan ka famia kada ka be mgo kungolo la bi ko sorasu ani lakana tigila mgo to ni olu ye gendarme ye kana se polsu ma kana se garduma ku ka bara dronye muguti walma ni mgo blara nyu kana dro ka do mgo ni nywancha utede foroko min flani foroko ni finitugu kan ka don cikela hali ka dugu yɛrɛ kɔlɔsi ni mɔgɔw bɛ taa ka taa bila ko juguya min kɛ aw ka hakɛ to ka ɲaman cɛ ka taa ton sira kan mɔgɔ kan ka sɔrɔ finitugu ka baara ka kan ka kɛ munumunu salo ye ka tila fɛnɛ hali ka musakaw ni minɛn bila u ka bolo kan u ka se ka pɔnsi dingɛ ninnu ka a labɔ an y'a ye tuma min na ji ye tiɲɛni ba kɛ an ka jamana kɔnɔna na 2013 la ayiwa an y'a ye génie militaire mɔgɔw mansin kun b'u bolo ani surasikulu ni u ye kɔdingɛ ninnu labɔ u man kan ka dan kɔdingɛ dɔrɔn labɔli ma mɔgɔw y'a ye o la de ko jaja surasiw bɛ se ko ka baara ba kɛ hali caniveau fɛn fɛn filɛ nin ye tan u kan ka caniveau ninnu k'a bɛɛ labɔ u man kan ka dan o ma dɔrɔn dɛ dingɛ ninnu fana k'a bɛɛ sen ka caniveau sen quartier ninnu bɛɛ lajɛlen na surasiw ka kan ka bila baara la lakana tigilamɔgɔw fana kan ka bila baara la c'est à dire que Bamako kɔnɔ bi a man kan tuma bɛɛ lajɛlen na n ka moto minɛna na u donna n ka so kɔnɔ u y'a fɔ ko n ka kɛ tan n y'a kɛ tan u ye n bolofɛnw cɛ ni baara ma ta k'a fɔ ko baara tɛ yen baara bɛ yen dɛ u b'a fɔ de ko musaka ko an k'an tigɛ bani an ka bɔ Faransi bolo wa an dɛsɛlen bɛ de fɛnɛ a tɛ yɛrɛ k'a fɔ ko dɛsɛ don dɛ an bannen bɛ de parce que an bɛ nata de bolo n'o tɛ mɔgɔ min bɛ se ka jamana in jɔ bi a dɔnnen don baara mana ta k'a di an ka sɔrɔdasiw ma ka minɛn di u ma n tɛ n tɔɔrɔ kan kale ni sɔrɔdasikulu ani lakana tigilamɔgɔ a bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw ta ye an ka armée populaire révolutionnaire ani force de défense et de sécurité populaire et révolutionnaire a bɛ se ka kɛ nka a tɛ kɛ ka taa sɔrɔ an bɛ nin cogo in na tan dɛ don o don sɔrɔdasiw bɛ ka faga don o don lakana tigilamɔgɔ dɔ bɛ ka faga tiɲɛ ka fisa karamɔgɔ Banba y'a fɔ n bɛ tila ka segin o kan ko an mana ka Modibo Keyita an mana k'an da sela tɔgɔ ma kuma na ko an ka yafa ɲini k'a fɛ an bɛ yafa ɲini kɛ a fɛ ka yafa ɲini kɛ fana a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fana fɛ ani mɔgɔ fana bɛ yen k'a fɔ k'olu ye Modibo Keyita somɔgɔw ye tiɲɛ ka fisa jamana jɔli sira o tun bɛ ale de kɔrɔ n'o tɛ ale bɔlen fo kana bila bi la an ma fosi ye fo ɲɛnafin an ma fosi ye fo degun an ma fosi ye fo kamanagan wa a ma ban fɔlɔ dɛ sira min n'an kun y'o ta n'an ma segin o sira kelen de kan da b'an ye sunɔgɔ t'an ye an ka taa tiɲɛw bɛ ka bangela don o don ka taa fɛ jamana ko in kun kan ani janfa minnu bɛ jamana yɛrɛ kun kan ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana olu kɛbaliya ka fara ɲɔgɔn kan n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen walima dɔn kuma buru la kamara numéro 1 Senkola Mamadu Fofana Kadafi kuma ka so poids Désiré Mariko tile hɛrɛ ala ko di an bɛɛ lajɛlen ma Dawuda Tigete